Anga bitenendoya a donki waraw a bena daminɛ ni wale ye cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an ka duguba ni dugumisɛnw ni baara in wala ni wale in a jigilatigɛ fanga ka bon kosɛbɛ. Denbatigi dɔ bɛ an fɛ yan a ko a denkɛ a si bɛ san 14 ɲɔgɔn bɔɲɔngo la. Denkɛ in mugu cira la a fa fɛ. Tiɲɛ don ale kɔni tɛ fa ka furu la u ka ca ni san 10 ye bi nka mugu cira ale denkɛ la fa fɛ. Ale yɛrɛ ye kuma ninnu mɛn ale tun t'a dɔn k'a fɔ ale yɛrɛ don koyi. An bɛ don min na i n'a fɔ ko bi kibaruya bɛ lase bɔlɔlɔ sanfɛ u b'a fɔ fɛn minnu ma ko réseaux sociaux. O réseaux sociaux cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw tuma dɔ la i b'a sɔrɔ téléphone min bɛ aw bolo o téléphone a tɛ o la sabu aw bɛ télé minnu lajɛ aw ka so o ɲɔgɔnna fitinin lama don a tɛ tɛgɛ fɛnsɛn kelen bɔ nka tuma caman denmisɛnw de bɛ a téléphone sugu kanu kosɛbɛ. Misali yala i bɛ se ka mɔgɔw kuma ɲɔgɔnya aw sigilen aw ɲɛ bɛ ɲɔgɔn na ale bɛ e bɛ Bamakɔ yan ale bɛ Mali fan wɛrɛw fɛ wala duniya yɔrɔ janw fɛ i n'a fɔ l'Américain jamana janw na aw sigilen aw ɲɛ bɛ ɲɔgɔn na a bɛ fɔ o téléphone de ma ko Android lama. O téléphone ninnu kibaruya bɛ cɛrin segi dɔ kɔnɔ u b'a fɔ ma ko réseaux sociaux maaw bɛ ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya maaw bɛ ɲɔgɔn ye jaw bɛ filɛ maa yɛrɛ sigilen don i bɛ diɲɛ kibaruya bɛɛ lajɛlen sɔrɔ jaw ni kumakanw na ka sɔrɔ i sigilen don i ka so a bɛ fɔ de ma ko téléphone Android. Kibaruya minnu bɛ cɛrin o téléphone ninnu kɔnɔ u bɛ cɛrin segi min kɔnɔ a bɛ fɔ ma ko réseaux sociaux. Jɔn k'a la ne yɛrɛ ye kuma in mɛn ka fɔ ko cɛ dɔ ye mugu ci a denkɛ la ka sabu kɛ wariko ye. Ne tun b'a fɛ ka ɲɛɲini nka sɔgɔmada in na an balimaw yɛrɛ nana yan an balimakɛ dɔ nana ani a denmuso sabu muso in a bɛnkɛ de ye nin cɛ in ye a yɛrɛ bɛna ɲɛfɔli kɛ u k'u jigilatigɛlen don sabu a kɛra olu kɔni ɲɛna k'a kɛ i n'a fɔ nin ko in u b'a fɛ k'a dabiri de yala jɔnni de b'a fɛ k'a dabiri u y'a bisigiya sabu a ko in sera yɔrɔ min fo ka se nin yɔrɔ in ma olu kɔni ɲɛ bɛ fɛn minnu na a tɛ ka olu hakili sigi o bɛna ɲɛfɔli kɛ nka anw ye kibaruya min sɔrɔ o de ye k'a fɔ min ye fali kɛ ko a tɔgɔ de ye ko Yusufu Ture a ka baara ye fɛn min ye o ye Jabali transit o ɲɛmɔgɔba de don ko a ye mugu ci a den na a bɛ waatinin bɔ bi a bɛ furancɛnin bɔ kibaruya minnu n'an y'a sɔrɔ fɔlɔ o de ye ko a yɛrɛ ko ale ka marifa b'a bolo a n'a bɛ taa misiri la a bɔtɔ misiri la a nana don so kɔnɔ tuma min ko a y'a ye k'a fɔ den bɛ ji min na ale kɔni y'a bisigiya ni zon de ye o yala o bolila de sa wa a ko kɛra cogo min kɔni kuma in fɔra an ye k'a fɔ an yɛrɛ ye kibaruya jɔnjɔn sɔrɔ a la koyi ko cɛ in ye nin fɔ ko a ko den kɔni misaliyara ale fɛ i n'a fɔ ale kɔni y'a bisigiya k'a fɔ zon don yala den bolila de sa yala den kɔni ma boli sa wa nka a ye mugu ci den in na marifa daɲɛ kelen tɛ koyi a ye mugu ci a la fo siɲɛ 3 den joginna a sɛbɛkɔrɔ joginna k'u ye den ta ka taa ni den ye dɔgɔtɔrɔso la nka jigilatigɛ bɛ yɔrɔ min den taara dɔgɔtɔrɔso la a joginnen marifakisɛ la yala mun de fɔra dɔgɔtɔrɔw ye anw t'o dɔn n'o tɛ maa ni joginna ni marifa ye kaban n'i taara dɔgɔtɔrɔso la kabila o yɔrɔ anw kɔni ka faamuya la fanga ɲɛmɔgɔw kan ka bɔ a kalama o kɛra polisi ye o kɛra gendarme ye o olu kan ka bɔ a kalama kabila a yɔrɔ o ma kɛ den kɔni donni na ka taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso dɔ la u yɛrɛ bɛna ɲɛfɔli kɛ nka jigilatigɛ in fanga bonyana yɔrɔ jumɛn min ye denba ye hali n'a y'a sɔrɔ kɛ k'a fɔ a tɛ cɛ in kun furu la tuguni den de tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ furu sara den ninnu ye 2 ye u bɛ cɛ bolo lamɔ na n'i ye mugu ci den na a kɛra dabɔnkama ye sa a ma kɛ dabɔnkama ye sa a ka kan ba in ka bɔ a kibaruya kalama kabila nɔgɔni nka fɛn ma fɔ ba ye ba yɛrɛ sigilen don yan ale ko k'ale bɔra kalama réseaux sociaux sanfɛ a tun y'a mɛn nka ale tun t'a dɔn k'a fɔ a somɔgɔw don fo kibaruya nana perepelatigɛ waati min ale sɔrɔla k'a dɔn k'a fɔ ale den don nka ale ma wele a ma ladɔnniya foyi ma fɔ a ye a bɔra kalama tuma min de sa a sɔrɔla ka taa den ninnu ka so sabu ale ye dɔgɔtɔrɔso bɛɛ yaala a ye min fɔ an ye a yɛrɛ bɛna perepelatigɛ di ale ye dɔgɔtɔrɔsow yaala ka segin waati min ale sɔrɔla ka taa a cɛ ka so a sera yen waati min cɛ ladɔnniyana k'a fɔ ale bɛ yen cɛ ye wele kɛ k'a fɔra k'a fɔ i bɛ n ka so yan a ko awɔ n bɛ yan
nana n den kibaruya de ɲini o cɛ sɔrɔla ka ɲɛfɔli k'ale ye a ye min fɔ cɛ ye min fɔ a ye a bɛna ɲɛfɔli kɛ nin bɛɛ lajɛlen nka kabila kɛ don fo ka se bi ma olu ye fɛn min kɔlɔsi ni mɔgɔ kɔni i ye mɔgɔ faga a fɔlɔfɔlɔ kɔni ye fɛn min kɔni ye i kan ka taa kaso la de ɔ i kan ka taa kaso la a ɲɛ kan ka ɲini bereberelatigɛ la olu ma limaniya fiyewu k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la nin kɔni ye latigɛ de sabu u ka fɔcogo la ne yɛrɛ ye yan'an ka baro in sigi kisɛ tira den na fo marifa kunya 3 ka tila ka den ta ka taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la fɛn ma fɔ ale ye a ne ko ŋɔnɔ kɔni don sisan anw kɔni bɛ arajo ɲɛtaa la yan n'i y'a ye u bɛna yan u b'a fɛ diɲɛ de ka bɔ a kalama jigilatigɛ min bɛ u la wala u yɛrɛ kɔni fɛ nin ko in bɛ ka dabiri cogo min diɲɛ ka bɔ a kalama ani fana fɛn caman bi fɔ cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw aw bɛ na fɛn caman mɛn nin ko in na nka a kɛra minnu na n'olu yɛrɛ nana ɲɛfɔli kɛ kɛrɛnkɛrɛnyana min ye den in ba ye ani den in ba bɛnkɛ olu de b'an ka kumaso kɔnɔ yan karamɔgɔkɛ bisimila. Salam alaikum. Ne tɔgɔ Seba Traoré, déclarant transitaire, chef de transit SINAP transit au niveau de la Malienne de l'automobile. Bon, ne denmuso de ye Mayi Touré. Mayi Touré a cɛ de ye marifa ci a den na kunɲɔgɔnya 3. Mayi t'a kalama. Réseaux sociaux b'a fɔ, fɛnw b'a fɔ, mais Ala yɛrɛ ma se ka latigɛ Mayi k'a mɛn. Yɔrɔ den marifa cilen den na, fa taara den bila Luxembourg la. A taara den bila Luxembourg la ka tile 3 kɛ den b'a t'a kalama. Den b'a t'a kalama, an bɛ mɔgɔ bila k'a fɔ den b'a ye sirasi fɛ. Fo juma don n'o kɛra jumajan tɛmɛlen jani seli ka se. A nana fɔ ba ye ko den bɛ Luxembourg la. Fa de y'a fɔ a ɲɛna k'a bɛ Luxembourg la o y'a sɔrɔ e dɔgɔtɔrɔso bɛ yaala a taara fa ka so fa ko k'a bɛ Luxembourg la ale y'a filɛ kɛ den ye zon de ye ale ye marifa ci den na kunɲɔgɔnya 1 tɛ fo kunɲɔgɔnya 3 o kunɲɔgɔnya 3 cilen den na o taara den bila Luxembourg la den ye tile 3 de kɛ a bɛ koma na a branchelen bɛ machine na ba t'a kalama bon ba nalen bɔ a kalama komi a yɛrɛ y'a fɔ ba taara Luxembourg la k'a bɛ taa den lajɛ dɔgɔtɔrɔw y'u ban ba kɛ den lajɛ que heure de visite tɛmɛna bon cɛ yɛrɛ nimɔgɔkɛ a n'a burankɛ de sigilen bɛ den kɔrɔ yen a yɛrɛ da ko k'a ye $2 de d'ulu ma olu k'u sigi den kɛrɛfɛ yen ba t'a kalama ni rien ale yɛrɛ tɛ yen ale yɛrɛ taara fiɲɛ fɛ mɔgɔ si kun t'a yɔrɔ dɔn fo a nimɔgɔkɛw n'a yɛrɛ somɔgɔw anw yɛrɛ kɔni kun t'a dɔn a bɛ yɔrɔ minɛ bon ne yɛrɛ de ni n denmuso taara sisan sa que dɔgɔtɔrɔw forcer pour que n denmuso ka se ka den ne denmuso taara den lajɛ e ka impuissante a den dalen bɛɛ se foyi t'a ye dabali foyi t'a ye a kasitɔ de bɔra yen kasitɔ bɔlen ne yɛrɛ wulila ka se BT la BT mɔgɔw k'a t'olu kɛ compétence la ka taa brigade Messi la brigade Messi kɛ kuma y'a yira n na i y'a faamuya k'an ka taa ko lajɛ ni hakili ye an k'a kɛ tan k'a sɔrɔ ko kuma fɔlɔ kun t'o ye de sorte que ne yɛrɛ ye fɛn dɔ senti froideur nana n na n ko dɔ bɛ nin ko kɔfɛ mais néanmoins impuissant moi-même il était déjà minuit 1h je suis parti me coucher le lendemain n ye musokɔrɔba kɛ ɲinɛ lase kun bɛ yen n b'o misiko la tuma min n denmuso ye ci don a ma message fɛ comme quoi a den sara 22h alors que an bɔra yen 21h sisan mɔgɔ min ye ci don a ma ko fana ko janaja ye 14h ye bon comme janaja ye 14h ye ne yɛrɛ ye n ko sisan sa kɛ n denmuso kɛ mobili kɔnɔ comme cɛw ka duba bɛ 15 ans mugu de an taara o duba la 15 ans mugu an taara sɔrɔ o kɛlen ka base sigi ka misi faga ka wajuli kɛ micro fɛ mun ye ba yɛrɛ ye ci ma se ba baramɔgɔ si ma si ma se ba kɛ so a ma fɔ ba baramɔgɔ si ye ignoré comme quoi muso de ye den yɛrɛ bila dunuya kɔnɔ n'o bɛ kun woloba mun fɛ musow on vous interpelle tous vraiment de voir cette situation bon au kɛlen j'ai trouvé un moyen de trouver le procureur de la commune 2 à son tour a appelé le commissaire de la 3e arrondissement comme quoi du 3e arrondissement comme quoi d'aller qu'on puisse aller les voir. 3e arrondissement commissaire willa ninko ani sigité ben on les salue ici. Vraiment a willa ki jɔ a ye policiers bila ɲɛ an ka taa a lajɛ parce que Tchadja kun prévu mais 14h mais ils ont précipité les choses depuis 1h30 ils ont quitté les lieux pour la mosquée. An taara ye ɲininkali kɛ n ko u bɛ min n ko k'u taara misiri la n ko misiri jumɛn ko sans fil misiri an taara yen an taara sɔrɔ su min don fɔlɔ su b'u bolo corbière kɔnɔ policiers ye su minɛ u la. Policiers sont là de façon musclée parce que l'opposition sous Bédoké, le commissaire adjoint a joué à Jorola, a eu sous ta trace sous la morcula. Et Kassangé, Djelibe Kassangé Kerala Bella, Aurier, Marfako dissimulé, a eu pour dîner Mungala, périm dîner, ça ne reflète pas la cause de la mort. Bon, dentro d'un sens, c'est que la troisième gang plainte une infonta, car numéro miné à Nabron, à Nakorake Koroba, Noé Bamadou Touré. O minɛ k'o garder o gardelen o ye tile 1 kɛ tile 2nan comme sini ye seli ɲɔgɔn ye a taara yɛrɛ rendu 13e arrondissement na
u ye fɛn transféré enquête in transféré ka taa n'a ye tribunal d'enregistrement na u sɔrɔla k'an wele k'an ka taa 13e na u ye fɛn ko a tɛ 2e ka compétence kɔnɔ k'a bɛ fɛn de kɔnɔ 6e commune 6 de kɔnɔ k'an ka taa 13e arrondissement comme 13e arrondissement bɛ commune 6 de la an taara 13e arrondissement la an taara an ka déposition ni fɛn ninnu kɛ yen an taara an ka déposition ni fɛn ninnu kɛ yen an ye tile 2 kɛ u tilala k'an wele tuguni comme quoi mɔgɔ min ye PV ta en premier lieu o ko sɛbɛnni man ɲi an bɛna chef BR yɛrɛ kɛ PV ta an taara chef BR ye PV ta chef BR ye PV ta k'an bɛna le lendemain o le lendemain o tun ye seli dugusɛjɛ ye seli dugusɛjɛ chef BR y'an wele a y'an wele an yɛrɛ t'a dɔn a y'an wele cause min na an taara an sigi u ma se ka fɛn f'an ɲɛna u ma se ka fɛn f'an ɲɛna depuis yen ne yɛrɛ jigila tigɛra dɔɔni n y'a ɲininka n ko chef BR n ko nin ko nin bɛ cogo di aw bon i ka mɔgɔ ninnu kɔni u bɛ déféré bi n ko n'u bɛ déféré u déféré tuma i k'a ɲɛfɔ an ɲɛna pour que an ka bɔ a kalama bon a déféré tuma a m'a fɔ n ɲɛna wurani fɛ ne yɛrɛ nana wele o chef BR n ko in bɛ cogo di aw ne yɛrɛ ɲinana j'étais en déplacement mais mɔgɔ ninnu mandat dara u kan u taara parquet la directement je me suis rendu au parquet vers 18h j'ai trouvé que garde dɔrɔn de bɛ yen garde ko police mobile nana police mobile seginna police mobile bɛ segin 13e na mɔgɔ dɔw taara MCA la mɔgɔ fagalan in t'o la anw yɛrɛ dun bolo mɔgɔ fagalan place ye kaso de ye mɔgɔ fagalan il est à l'air libre est-ce que marifa kan ka di nin mɔgɔ sugu ma mɔgɔ min bɛ marifa ci a den na 3 coups de balle est-ce que permis de port d'arme kan ka di o tigilamɔgɔ ma ka sɔrɔ a ma kunkolo ni fɛnw lajɛ ka tila k'o bila à l'air libre vraiment o de y'an kɔnɔna fili parce que an b'a dɔn mɔgɔ fagalan place foyi tɛ mɔgɔ fagalan na quel qu'en soit i den de faga ni kaso tɛ anw dusukun bi a kamikaminen bɛ bi a kamikaminen bɛ sini nu se t'anw ye dabali t'anw ye anw bɛ loi de nɔfɛ justice kɛ k'a cogo la préjudice kɛ corriger c'est tout ce que nous voudrons sinon ko wɛrɛ tɛ juguya tɛ ko wɛrɛ tɛ est-ce que i y'a faamuya denba yɛrɛ bɛ yɔrɔ minɛ a ɲɛji tɛ kɛ jɔ a ɲɛji tɛ kɛ jɔ a ɲɛji tɛ kɛ jɔ dɛ mɔgɔ mɔgɔ ye den wolo musokulu fɛn fɛn bɛ yen a ye wuli k'aw jɔ parce que nin ye bɛɛ de den ye nin bɛ se ka kɛ bɛɛ la an kan b'o yɔrɔ de ma. n balimakɛ i ka kumaw faamuna n y'a dɔn k'a fɔ i bɛna lamɛn a mana kɛ cogo o cogo a mana bɔ sira o sira fɛ ni bɛna kɛ se ka kɛ dalu ye dalu min b'a to bɛɛ bɛna bɔ a kalama k'a fɔ nin ko in kɛra cogo min komi an balimamuso yɛrɛ fana bɛ yan n b'a fɛ k'a ɲininka yala ale yɛrɛ bɔra nin ko in joona cogo di a den ka fali ko yala a bɔra joona cogo di minnu y'a sɔrɔ nin ko la ka ɲɛfɔli kɛ ne ko n balimamuso e yɛrɛ tɔgɔ ye di e ka den ka fatuli yala i bɔra kalama cogo di. an sɔgɔma ne tɔgɔ Mayimuna Ture ka bɔ Kalabankura awɔ den min tirela o den ba de ne den tɔgɔ Adama Ture. e welela de k'a fɔ ye jɔn ye wele k'a fɔ ye ko i den fatura. a ko kɛlen ani bi cɛ a bɛ ko bɛ réseau kan bon mɔgɔ ye ne kɔrɔmuso wele k'a ladɔnniya Fatu Ture k'a wele k'a f'a ye ko ko Mayi ko nouvelle Fatu ko nouvelle dɔ bɛ dugu kɔnɔ dɛ k'a bɛ ko mun ko papu ye marifa ci a den na o yɔrɔ bɛ an wulila dɔgɔtɔrɔso tɛ yen an ma dɔgɔtɔrɔso min kɛ bon an taara sɔrɔ den bɛ Luxembourg la an bolila ka taa cɛ yɛrɛ bara ne taara den ɲini yen nɔ a ko ne ma ko ne bɛ ale ka so mun na ne nana mun ɲini ale ka so ne k'a ma ko n taara n den lajɛ a ko k'a fɔra ne ɲɛna ko den bɛ ale ka so wa ne k'a ma ko den bɛ min a ko n ma ko den bɛ Luxembourg la bon a donna détail la ka sɔrɔ k'o di ne ma ale bolo den ye zon ye ale bɔra misiri la a m'a dɔn ko den don den bɛ k'a min ale fana ye marifa ci a la ale bolo zon don marifa cira kunkan kelen den bɛ se ka kule ne fa ne don filanan a y'o ci sabanan den kɔ don ne a ye marifa ci sabanan ci den kɔ la ne kɔni bɛ fɛ n bɛ yɔrɔ min na n dusu a man di n na n bɛ fɛ mɔgɔw ka wuli u ka ne dɛmɛ ni dɛmɛ ye cɛ nin kɔni kumako tan ko se b'a ye ne bɛ ala kɔ n b'a kira kɔ n bɛ silamɛw kɔ n bɛ mɔgɔ ɲumanw kɔ nin ko la u ka wuli tɔɔrɔya min bɛ ne ka mɔgɔw ka ta k'a lajɛ kosɛbɛ dɛ nin ko la. sisan komi e den de fagara yala e taara i dama kasi sariya la wa yala ko bɛ lahala jumɛn na bi. anw taara sariya la ko tacogo ma anw ja anw donna yɔrɔ yɔrɔ a bɛ fɔ ko cɛ bɔra yen komi dɔ bɛ a kunna setigi ni sentan fana tɛ kelen ye an mana don yɔrɔ yɔrɔ u b'a fɔ ko awɔ k'a bɔra yan nɔ dɔw yɛrɛ y'u kanto ne ma ko ko n'a ye den faga ko den y'a den ye koyi a kabiri yɔrɔ ne yɛrɛ jigilatigɛ sɔrɔ mɛ o bɛɛ la n ko n tɛ n jigi tigɛ ala la n wulila ka se aw ma yan n ka mana kɛ cogo cogo maa ɲumanw bɛ dɔ sɔrɔ k'a fɔ silamɛw bɛ dɔ sɔrɔ k'a fɔ mali ye silamɛdugu de ye mɔgɔ se ka mɔgɔ faga kuma tɛ i woloden ma i yɛrɛ woloden o ko ka tila ka bila ten
cɛ kɔni b'a ka so an bɛ don min na ko bi fama m'a minɛ a kun taara u y'a la fɛngɛ tile 2 u tilala k'a bila cɛ b'a ka so cɛ balolen bɛ yen nɔ a tɛ polisi la a tɛ foyi la. Nka yala kiiritigɛlaw u ye min fɔ ye nin ko la u ko k'u b'a ɲɛɲini ka kiiri tigɛ wa yala a ko bilalen don wala e welelen don kiiritigɛbaw fɛ de. Ne welelen don kiiritigɛlaw fɛ mɛ an ta ko tan an tɛ ka ɲɛ sɔrɔ foyi la o bɛɛ ye nin kuma kelen de u bɛ k'a fɔ ko cɛ y'a den faga bɔ an kɔni tɛ ka ɲɛ sɔrɔ foyi la a ko la hali bitugu an kan ka taa mɛ an tɛ ka ɲɛ sɔrɔ ko la ayi an tɛ ka ɲɛ sɔrɔ ko la. Ɔ sisan kuma laban jumɛn b'e fɛ ani nin ko in e yɛrɛ y'a jira yala den u y'a janaja kɛ wa hali bi a su ma don fɔlɔ de. Janaja ma kɛ fɔlɔ su bɛ yen nɔ ne kɔni bɛ min ɲini ɲɛmɔgɔ ninnu fɛ kiiri ka tigɛ kiiri tigɛ cogo la a ye mɔgɔ de faga n'i ye fagali kɛ sariya kan ka boli cogo min na an bɛ sariya de kɔ an bɛ ala ko an b'a kira ko an bɛ sariya de kɔ nin ko ka lajɛya quoi ne yɛrɛ mako bɛ o de la jamana ɲɛmɔgɔw fɛ. Sisan an kɔni bɛ layidu min d'i ma o ye k'a fɔ a ko kɔni tɛna dabiri ni ala sɔnna ma sabu n'a dabirila n'i nana i b'a fɔ y'a mɛn a filanan ye min ye n'i tɔɲɔna n'i nana yan i b'a fɔ i y'a faamu a kɛra maa sugu o sugu ye ni mɔgɔ ko k'a bɛ nin ko in dabiri an bɛ min gɛlɛya i ma i ka dalu sɔrɔ a la fɛn o fɛn n'i b'a fɔ anw ka arajo la yan a fɔlɔfɔlɔ ye min ye i kana nkalon tigɛ a filanan ye min ye n'i bɛ kuma i ka kuma ni bonya ye a sabanan ye min ye n'i bɛ fɛn o fɛn fɔ e k'a sɔrɔ dalu b'a la n'i ye seere ni dalu sɔrɔ ko o ko la ni maa o maa ko k'a bɛ nin ko in dabiri n'i nana yan a mana bɔ sira o sira fɛ i b'a fɔ wa diɲɛ b'a mɛn i y'a faamu i ka kuma laban ye jumɛn ye. Ne ka kuma laban kɔni ye min ye ne kɔni ye mɔgɔ tɔɲɔnen bɛ ne de den sara n bɛ sariya kɔ sariya ka wuli nin ko bɛ kɛ cogo cogo an ka tiɲɛ sɔrɔ an mako b'o de la bi a bɛ ɲɛ cogo min na a ka kɛ ten tɔ. I yɛrɛ y'a jira k'a fɔ sariyatigi y'u wele i kan ka taa ye bi n'i bɔra ye bi i bɛna a kɛra sini o a kɛra sinikɛnɛ ye o ni min bɔra a la sariyatigiw fɛ i bɛna arajo ɲɛta la i y'a mɛn an bɛ dugawu dɔn kɛ i den ye ala ka saya kama lafiya ye a janaja ma kɛ janaja man ka se ka kɛ o k'a sɔrɔ a ko ma ɲɛɲini fɛn min kɛra i den sabu ye a fara fa cogo min jamana sariya tigɛbaw tɛ se ka sɔn n'i y'a ye fo ka se nin yɔrɔ in ma ma janaja kɛ o tun bɛ se ka su de o n'i y'a ye u ma su de a ko de b'u bolo u bɛ k'a sɛgɛsɛgɛ o ni min bɔra a la i bɛna y'a mɛn ni ala sɔnna ma wa i cɛ somɔgɔw ka f'u ye arajo ɲɛta ye bɛɛ ta de a kana den fagali cogo fɔ an kɔni kibaruyaw sɔrɔ k'a ye fɛn dɔw fɔ a kana wala a somɔgɔw kana den fara a fɛ cogo min a kana ɲɛfɔli kɛ ɔ n'o bɛɛ n'a ma anw kɔni bɛ yan n'o ma bɛn a ma fana o kɔni y'a dama ko wɛrɛ ye n balimakɛ e de denmuso filɛ nin ye e de ye den bɛnkɛ ye yala kuma laban jumɛn b'e bolo i bɛ segin i tɔgɔ ni jamu kan. Ne tɔgɔ Seba Traoré, déclarant transitaire, signable transit au niveau de la Malienne de l'automobile. Ne kuma laban min bɛ ne bolo vraiment ne bɛ fɛn sariya kɛ a tigɛ cogo la préjudice kɛ corriger ne bɛ muso kulu bɛɛ wele u ka wuli kɛ fara an denmuso kan muso dɔ de den sara de manière arbitraire anw tɛ dɔwɛrɛ foyi fɛ jima ka cogo la il n'est pas dit que mɔgɔ k'i woloden faga komi i ye jakumani faga ka taa su don komi i ye jakumani su don i m'a fɔ a woloba ye ni rien fo ba bɔra su don de kalama ka taa sɔrɔ jɛnɛja kɛnɛ sigilen bɛ misiw fagalen bɛ micro fɛnnen e yɛrɛ tɛ yen i kɛlen bɛ ka caméramanw de bila u ka su don filmer pour que e k'a ye o tɛ se ka kɛ o bɛɛ kɛra caméraw tun bɛ misiri la ne yɛrɛ ɲɛ ye caméramanw ye a bɛ caméraman 3-4 bɔ pour que ka su don filmer ale yɛrɛ k'a lajɛ ale yɛrɛ tɛ sɔn ka na su don yɔrɔ la a ye kɔrɔkɛ wele k'ale kana su don yɔrɔ la kɔrɔkɛ k'i k'i na ko parce que ko denba bɛ yan il peut pas te voir d'une manière autre et puis mɔgɔw bɛ na i lajɛ avec des jeux différents ne y'o mɛn kɔrɔkɛ da directement ne ye n denmuso fara ɲɔgɔn kan o yɔrɔ bɛɛ ka taa procureur deuxième arrondissement procureur fɛ parce que ko duba bɛ 15 ans bugu de et puis n'an tun bɛ taa 15 ans bugu 3e wele n'an ko k'an bɛ parce que a to commune 6 compétence kan an bɛ taa sɔrɔ sugu donna ɲɔgɔn tuma tun b'a sɔrɔ ko bɛɛ discipliné don yɔrɔ min ko surun yɔrɔ min bɛ se ka to su tɛ don joona n'an bɛ se ka su sɔrɔ o la an taara o yɔrɔ la n'o tun ye 3e ye u tilala ka transférer ka bɔ 3e ka compétence la ka taa n'a ye 3e ka compétence la transférer ka taa compétence in na ko commencera an bɛ se ka foyi faamuya kow la tuguni an bɛ taabolo foyi faamuya kow la o de y'a to an siraw ma bi est ce que y'a faamuya an kɔni dalen bɛ an ka jamana procureur la an dalen bɛ juge la ni mɔgɔ fagalan place ye kɛnɛmala de ye u k'o f'an ɲɛna est ce que y'a faamuya parce que anw dabali de banna an dabali banna amendement banna an b'a da a da yɔrɔ t'an na n'an y'an da n'an sunɔgɔla an bɛ wuli an miiri bɛ jɔnni na denba yɛrɛ bɛ kasi la a ɲɛji kɛlen bɛ kɛ jɔ
ɲɛji kɛlen bɛ kɛ jɔ a kɛlen bɛ ka mun a tɔgɔ la ten cogo la mais bɛɛ b'a dɔn den ye mun ye san 14 den selo o ma tuma minɛ a bɛ fa bolo fa k'a faga et puis den 2 de don dɔgɔnin b'a bolo dɔgɔnin bɛ yen o fana bɛ taa san 12 ɲɔgɔn na i ye fɔlɔ faga tan cogo la i bɛna mun kɛ filanan na kiiritigɛlaw ka den 2 minɛ k'an d'a ma parce que ale ye mɔgɔ fagalan de ye ale yɛrɛ bolo sogow de b'a bolo anw bolo mɔgɔninfin de anw wolola mɔgɔninfin de la est-ce que a faamuya anw yɛrɛ bolo cɛ n'a kunkolo tɛ ɲɔgɔn fɛ il est fou tirer sur son enfant comme ça peut-être i kunkolo de tɛ yen mɔgɔ min kan ka marifa di ni mɔgɔ sugu ma sogo bɛ kungo kɔnɔ sogo camanba de bɛ kungo kɔnɔ est-ce que a faamuya anw bɛ sogo de dɔn kungo kɔnɔ anw tɛ sogo dɔn yan ne balimaw aw bɛ se ka taa komi aw yɛrɛ ko sariyatigiw y'aw wele ne ba i m'a fɔ ko sariyatigiw y'u wele taa u ka cili jaabi i bɛ hakilila tigɛ n'i y'a ye su ma don kun b'a la u bɛ taa sɛgɛsɛgɛ k'a ɲɛɲini de ye fɛn min kɛra sabu ye ni a ko kan ka laban cogo min ni cɛ in kan ka don kaso la fɛn min an ka jamana b'a don kaso la n'a kan ka kiiri fɛn min a b'a kiiri i bɛ hakilila tigɛ k'i jigi da an ka jamana kan an ka jamana kiiritigɛlaw kan nka e yɛrɛ min filɛ nin ye ne ye denmuso in min kumana e de y'a bɛnkɛ ye yala ni mɔgɔ min b'a fɛ ka i dɛmɛ ni dɛmɛ ye komi i yɛrɛ y'i dama kasi sisan a mana kɛ cogo cogo maa jiri sanfɛ jiri tigɛba a sɛmɛyɔrɔ ko cogo ɲuman bɛ a to a bɛ se ka jiribolo tigɛ ni mɔgɔ min b'a fɛ ka e dɛmɛ k'i wele k'i dɛmɛ ni bilasiraliw ni hakilinaw ye i bɛ lasɔrɔ cogo di ne lasɔrɔli tɛ dɔwɛrɛ ye ne ka numéro ye 76 41 61 86 76 41 61 86 76 41 61 86 Seiba Traoré déclarant transit signable transit au niveau de la Malienne de l'automobile malmakɛ aw bɛ taa komi aw ko kiiritigɛlaw y'aw wele nka hali bi aw bɛ sabali aw k'aw jigi da Mali sariyatigiw kan ne dan t'a la fiyewu a tɛ k'a fɔ ko nin ko in bɛ nin ko in na tan nin cogo in na tan k'u bɛna dabiri u tɛ sɔn hali ni dɔ ko k'a b'a dabiri maa bi sɔrɔ yen an ka kiiritigɛlaw la min b'a fɔ nin tɛ dabiri sabu jamana de y'a se d'u ma n'i taara n'i ye fɛn o fɛn ye k'o ye dabiri ni ŋaniya ye n'a ya ne kɔni bɛ min ɲini i fɛ n'i bɛ kuma i ka seerew i ka daliluw sɔrɔ i ka seereya jɔnjɔnw sɔrɔ i bɛ fɛn o fɛn fɔ o ka kɛ tiɲɛ ye a ka kɛ bonya kɔnɔna na yan kɔni y'i ka kuma fɔda ye na hali sini i y'a mɛn ala ka yafa kɛ tabakɛba ala k'a dayɔrɔ suma ala ka sabali di yɛrɛ ma ala ka limaniya di yɛrɛ ma yan y'i ka so de yan y'i ka rajo de taa inshallah Sedina Bubakare saya yotumauna Mamadu Biranganyo masaya yotumauna Sedina Umaro saya yotumauna Alakira Biranganyo masaya yotumauna Ambalmo aw ye ni kuma in mɛn nin de kɛra donkan ye bi dɔnkibaru kɛnɛ kan nka dɔgɔkun tɛmɛnen lahalaya dɔw olu kɛra an fɛ Mali kɔnɔ yan o dɔ fana ye jumɛn ye o ye lahalaya fila ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko ye o lahalaya ninnu Mali ka basigi don nata ninnu basigi a sirilen don olu la a fɔlɔfɔlɔ o ye fɛn min ye o ye kumaɲɔgɔnya de tun bɛ Mali baarakɛlaw o ni jamana marabaaw ni ɲɔgɔn cɛ Mali baarakɛla u ka tɔnkulu jumɛn don a bɛ fɔ ale ma ko Union nationale des travailleurs du Mali olu tun ka laɲini dɔw o kumaɲɔgɔnyaw tun bɛ sen na u ni an ka jamana marabaaw kabili kumaɲɔgɔnya ninnu dayɛlɛla a laban nana kɛ woyɔ ye baarakɛlaw ka surunadon min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko Union nationale des travailleurs du Mali a kɛra i n'a fɔ jamana marabaa dɔw ye kuma dɔw fɔ o jamana marabaaw ye jɔnni ye o ye minisiri de ye ko minisiri ye jagasere kuma gɛlɛnw ka taa fo k'a jira k'a fɔ k'olu bɛ se ka baarakɛlaw nɔ minɛ ko baara minisiri min sigilen don jamana yɛrɛ baara ko minisiri k'o ye a jira k'a fɔ ni nin ko ye ni baarakɛla ɲɛmɔgɔw m'u janto u na u nɔ minɛ k'u nɔ minɛ kiri la o kuma gɛlɛn ninnu kɛra sabu ye min y'a to kumaɲɔgɔnya minnu tun bɛ sen na u y'u bɔjɔ k'olu yɛrɛ sigira k'u ka cɛfɔ ni kanbɛn o bɛ se ka sɔn nɔgɔya cogo min baarakɛlaw olu yɛrɛw ni jamana marabaaw ni ɲɔgɔn cɛ u y'o kulu dɔ sigi teliya la an ka laada ɲɛmɔgɔw ni diinɛ ɲɛmɔgɔw ani baarakɛlaw tɔgɔla bon minnu bɛ yen n'a bɛ f'o ma ko chambre consulaire hali cakɛ bondaso minnu bɛ yen n'o ye kɛnyɛrɛ ye cakɛ bondasow ye olu ka ɲɛmɔgɔya bondaso n'a bɛ f'o ma ko patronat o fana da donna kuma na hali minnu yɛrɛw ye jamana yɛrɛ marabolo n'o ye primature ye o ka kɔrɔsigi kɛrɛnkɛrɛnnen ninnu bɛɛ lajɛlen
olu y'a da tulu la ka da jaba la olu ma se ka ɲɛ sɔrɔ fiyewu baarakɛla ninnu bɛ se ka sabali cogo min ka segin kumaɲɔgɔnya kɛnɛ in kan sabu olu tun y'a jira k'a fɔ n'u ni jamana baarakɛlaw n'u ni jamana marabaw n'u ma bɛn fɔ la olu tun ye baara bolodalen dɔgɔda dɔgɔkun tɛmɛnen u tun y'a jira k'a daminɛ bi sɔgɔmada in na k'u bɛna baarabila kɛ o baarabila in u bɛ to sen na fo ka se juma nata in ma dɔw furancɛ kelen ni ɲɛma sɔrɔla ni jamana marabaw m'u ka laɲiniw kɛ dɔgɔkun nata in u bɛna baara bila kuda ye n'u ka laɲini ninnu ni ɲɛma sɔrɔla yala a ko kɛra kɛ cogo jumɛn sɛbɛnw caman bɛ n bolo kɔrɔ yan minnu y'a jira k'a fɔ min ye UNTM ani jamana yɛrɛ mara cakɛbonda baarakɛbonda so minnu bɛ yen n'a bɛ fɔ ma ko administrateur civil ko ninnu ko k'u bɛna dɔgɔfurancɛ 2 baarabila daminɛ bi sɔgɔmada in na sɛbɛn min bɛ yen n'a bɛ fɔ ma ko l'indépendant ale ye ɲɛfɔli kɛ minnu bɛ yen n'olu bɛna baarabila kɛ o ye baarakɛlaw ka hakɛ ɲini tɔn 4 ɲɔgɔn a bɛ fɔ min ma ko plateforme d'action commune des administrateurs civils ninnu ye jamana yɛrɛ foroba baara ni marabondaso n'olu ye jamana yɛrɛ ka mara sigin bɛ minnu fɛ olu ko bɛ baarabila in na ani u b'a fɔ min ma ko comité syndical du conseil national de la transition olu fana n'o ye CNT olu fana k'u bɛ baarabila kɛ greffiers ani secrétaire de greffe ni parquet ninnu olu fana k'u bɛ baarabila kɛ bi ani u yɛrɛw ka fɔcogo la ko i n'a fɔ bɛnkan minnu bɛ yen diɲɛ fantan ne fɛ hali ni baara bɛɛ kɛ bila fɛn ye baara ti ɲɛ ca minnu ko n'a bɛ fɔ o ma ko service minimum ko o na waleya baara bondaso dɔw la i n'a fɔ kibaruya bɛ cɛri yɔrɔ minnu ani kibaruya bɛ cɛri maa minnu fɛ n'o ye télécommunication ye ani pankurun jiginso ani dumuni bɛ baara yɔrɔ minnu ani ji ani courant ani kɛnɛya kabile baara bila kuma ninnu tun fɔra ko jamana yɛrɛ minisiri bondaso min sigilen don baarako la k'o ye a jɛɲɔgɔnw wele alamisa tɛmɛnen n'o bɛna mɛn kalo tile 13 ma ka fɔ yala cɛfɔ kan bɛ sira tɛ ɲini wa nka o cɛfɔ kan bɛ kuma ɲɔgɔnya minnu sigira ko a nana ye ka fɔ minisiri ye a ka kumaw la ko a ye kumaw fɔ kuma minnu a kɛra i n'a fɔ a bɛ kangari gwɛlɛn da ninnu ye min ye baarakɛlaw ye ka fɔ u na se ka nɔ minɛ jamana marabaw fɛ kabila o de kɛra sa daga wulila sɔngalama ye minnu bɛ n'olu ye cɛfɔ kan bɛ dabali ni fɛɛrɛtigɛba ye jamana marabaw ani baarakɛlaw ka sɔrɔnadon ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye an ka laada ɲɛmɔgɔw ni diinɛ ɲɛmɔgɔw ye ani baarakɛlaw n'o ye kɛn yɛrɛ ye baarakɛlaw olu tɔgɔla bon minnu bɛ n'a bɛ fɔ o ma ko chambre consulaire ani hali mali yɛrɛ cakɛ bondaso n'o ye kɛn yɛrɛ ye cakɛ bondasow ka ɲɛmɔgɔw ninnu bɛɛ lajɛlen u seko n'u damajira bɛɛ lajɛlen kɛ min b'a to UNTM bɛ se k'a ka baarabila in bɔ a dɔgɔkɔrɔ nka ɲɛma sɔrɔ a la sabu UNTM y'a jira k'a fɔ ko olu tɛna sɔn k'a fɔ olu na se ka jaabi di k'a sɔrɔ olu ni baarakɛla tɔw ma se ka bɛn fɔ la UNTM ko k'olu tɛna se ka nin ko in bila ten k'a sɔrɔ olu yɛrɛw u n'u ka baarakɛlaw minnu bɛ yen n'o y'olu bila ci la n'olu m'a fɔ u ka baara ta u tun ye lajɛ caman kɛ minnu bɛ se k'a to u bɛ se k'a fɔ ka bɛn kɛ cogo min u ye dantigɛli kɛ dantigɛli min kɛra kununko tuma dɔ la kuma ninnu kɛra nanzarakan ni bamanankan na basi la an ka lajɛ n'an sera k'a dɔ sɔrɔ UNT mɔgɔw ye minnu fɔ bisimila. Kunu ani diinɛ mɔgɔ minnu fɔ ni Bamakɔ dugutigilamɔgɔ minnu nana an fɛ yan an kɛ ɲɔgɔn ye kɔfɛ ani an kɛ mɔgɔ tɔw kuma na. an y'a ye jama kɛ hakilila ye min ye jama kɛ kundafan ye min ye an bɛ jama de tɔgɔ la yan n'u ko k'an ka taa sira min fɛ an bɛ taa o sira fɛ o jama kɛ kuntafa kɛra k'a fɔ ko grève in an k'a kɛ o de kosɔn grève bɛ na kɛ an bɛ bɔ a dɔgɔkɔrɔ minnu bɔra yan kunu u nana an y'u kunbɛn ne bonya ni karama ye u bɛ laɲini kun ye fɛn fila de ye an kɛ grève an k'a bɔ a ma k'a sababu kɛ k'olu fɛ gouvernement tɛ filanan tuguni u k'an ma ko an kɛ waati di gouvernement ma n'o bɛ se kalo fila ɲɔgɔn ma walasa gouvernement ka se k'i labɛn ka tila tuguni fɛn wɛrɛ min ye ɲini pour que yala k'a fɔ o bɛ se ka fɛn kɛ anw ye min b'anw wasa nin bɛɛ lajɛlen kuma ye mɔgɔw tɛ se ka kuma ka kan bɛ a sama ni ɲɔgɔn cɛ minnu nana anw fɛ yan mɔgɔkɔrɔbaw don maakɔrɔw don kuma dɔw bɛ yen a man ɲi anw n'u ni ɲɔgɔn cɛ an ye min f'u ɲɛna dɔrɔn kuma lasurunya na o de ye k'a fɔ u kɛ nali diyara ye u ye hakilila min yɛrɛ fana ta ka lase nka UNTM fana ye organisation min ye jɛkulu min don bi jɛkulu tɛ a sigila ka se sisan ma sigi fɔlɔ ka se bi ma
bɛ san 70 ani kɔ de la n bɛ se k'a fɔ san 70 n'a wɔɔrɔnan a b'o de la o don ni bi cɛ mɔgɔ caman nana u taara mais hakilila min y'an sigi o hakilila kelen o don ani bi hakilila a bɛɛ lajɛlen kelen minnu mɔgɔw bɛ taa mɔgɔw bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ mais hakilila min sigilen don ani n'a fɔ komi ni dugu sigila ne kan min ye u jamana sigila ne kan min ye mɔgɔw bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ mais a sigila ne kan min ye o bɛ to yen n'i nana i bɛ to o de sira fɛ n'o o mɛ bɛn ma i b'i kɔ di i bɛ taa mais i tɛ se k'a yɛlɛma k'a b'o la anw ye denmisɛn ye o bɛ se ka fɔ dɔw kɔrɔ mɛ an bɛ k'o sira kelen de labato an bɛ ka to o de sira fɛ an ka laɲini jamana kɛ ɲɛta kɛ développement anw ye minnu baarakɛlaw ye an ka laɲini y'o ye min bɛ na ni tiɲɛni ye jamana kɔnɔ n'an bɛ se ka fɛn kɛ k'a bali an b'an seko k'a la o bɛɛ lajɛlen la sigikɛfɔ de bɛ na n'o ye anw dɔrɔn dama tɛ mais minnu b'an kɔ kan n'i y'a mɛn anw bɛɛ y'a bi ma o de y'anw ta duguma k'anw layɛlɛ pour que anw ka se yan olu minnu bɛ yan an tɛ se ka foyi kɛ n'an m'an sara olu la an b'u hakilila ɲininkali kɛ c'est vrai anw b'u ɲɛ a bɛ kɛ komi ni anw de ye locomotive ye mais an bɛ yeli kɛ min ye olu tɛ o ye an bɛ se k'o ɲɛf'u ɲɛna u ka faamuyali la n'u hakili b'a la ko a y'a fɔ an ye cogo an y'a faamu an bɛ se ka taa ni sira in fɛ u b'u hakilila di o kan nka ne jama taara min fɛ an tɛ se ka bɔ jama kɔ wajibi an bɛ tugu jama de kɔ donc jama ka hakilila de kɛra k'a fɔ grève ni an kana bɔ a man k'a kɛ sabu gouvernement ye cili min kɛra dabɔngama don komi u y'a ye an ka laɲini fura t'u bolo kɛ d'an ma u ma foyi kɛ non n'u ye nin kɛ o ni ka sababu ye yalasa an b'a fɔ ko bon n'o don an k'a to ten sa donc u bɛ n'a munumunu k'a daminɛ nin na yanni gouvernement kura ka taa sigi a bɛ fɔ an k'a tɔw kɛ don dossier la u k'a ɲɛɲini k'a faamuya sigi kɛ kuma kura wɛrɛw bɛ na kɛ o ye kalo 1 kalo 2 kalo 3 ko ye san laban bɛ ban k'an bila o kisi kata kɔnɔna na mɔgɔw y'o de faamuya u ko an tɛ sɔn o ma wala a banna laɲini min kɛra o de ka kɛ jaabi ka di a la n'o mɛ kɛ an fana kɛ k'an ka sariya ye min ye an ka yamaruya ye min ye sariya ye min d'an ma an bɛ se ka min kɛ an fana b'o kɛ o de ye an ka force de travail ye force de travail mun ye anw de bɛ an ni bila ka don fɛn dɔw la min bɛ se ka ni bɛ se ka to a la yɛrɛ k'an fanga don a la k'an hakili don a la yalasa ɲɛni bɛ se ka yalasa fɛn bɛ se ka bɔ a kɔnɔ n'o a bɛ fɔ min ma ko nafolo yalasa fɛn bɛ bɔ a kɔnɔ min bɛ se ka jamana lataa ɲɛ n'a sera dɔ n'an bɛ bɛn o kɔni o y'an ta ye an b'an fori ka bɔ a la k'a fɔ an t'o di n'anw y'o jɔ fɛn bɛɛ bɛ jɔ n'anw y'o jɔ foyi tɛ se ka taa ɲɛ donc o de kosɔn a kɛ k'an ka jateminɛ kɛ k'a faamuya k'a la k'a dɔn fɛn fɛn bɛ kɛ a bɛ kɛ a kɛ kan kɛ n'anw ye an kɛ kan ka lamɛn parce que an sen b'a la yalasa a bɛ se ka ɲɛ n'a tiɲɛna fana an sen b'o la donc a kɛ ɲɛ ɲɔgɔn fɛ a mɛ kan kɔ mais dɔw hakili b'a la komi n'i bɛ syndicat la i ye mɔgɔ lankolon de n'i bɛ syndicat la i mɛ kan ka jate n'i bɛ syndicat la i ye tiɲɛnikɛla de donc fɛn min kɛ kan ka kɛ a mɛ kan ka sara anw na a kɛ min ka d'u de ye a banna anw ta ye dɔrɔn an k'a kɛ a banna an y'o tile tɛmɛ bi an bɔr'o kɔnɔna na min bɛ kɛ an b'a kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ sigi ɲɔgɔn fɛ k'a kuma fɔ a bɛ ɲɛ cogo min na kɛ an hakilila di ɲɔgɔn ma n'an bɛɛ bɛnna min kan an bɛ sɔrɔ ka baara k'o kan ne ɲuman don a bɛ kɛ an bɛɛ lajɛlen kɛ ɲuman kɛlen ye n'a kɛra juguman fana ye ani fɔ ko kuma na an bɛɛ lajɛlen nɔ b'a la an bɛ kɛ juguman an b'o de cadre kɔnɔna na gouvernement kɛ démission kuma lasurunyana o tɛna se k'a jɔ ko anw tɛna an kɛ grève kɛ an bɛ kɛ ni ne grève ye. An balimaw a ye Yakuba Katile aw ye a ka kuma ninnu mɛn kun ye fɛn min ye o de ye k'a fɔ jamana marabulon n'o ye gouvernement ye olu ye baara bila sɔrɔla fɛn min fɛ o de ye k'a fɔ min ye bandaw ye a tun ye a ɲini jamana marabaw ka sɔrɔnadon tɔnbolo faraba fɛ jamana marabaw olu ka kulu o ɲɛmɔgɔba fɛ n'o ye Moktar Wani k'a ka baara bila k'a ka jamana marakulu ci ale ka baara bila a ka jamana marakulu ci Moktar Wani y'o baara min kɛ ka jamana marali k'o baara bila n'o ye démission ye ka tila ka jamana marakulu ci olu cili min kɛra a tilala ka yamaruya d'a ma tuguni k'a ye sira d'a ma k'a sugandi kura ye tuguni k'a ka kɛ jamana marabulon ɲɛmɔgɔ ye kurayala tuguni ko a ka a lajɛ ka kulu kura sigi komi walew de bɛ sen na dɔw tɛ ɲininkali kɛ munna jamana baarakɛlaw ka sɔrɔnadon tɔnba n'o ye UNDM ye komi gouvernement tɛ yen munna u ma baarabila in jɔ u ye min dɔgɔda bi sɔgɔmada in na Yakuba Katile a ye kuma min fɔ o la o tun ye nin ye min kɔni ye baara bilali ye bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ Mali kɔnɔ yan n'a kɔni fɔra k'a fɔ ka baara bila bɛ fɔ min ma ko grève n'o bɛ kɛ a bɛ kɛ jamanadenw de ka degun kan a bɛ kɛ kɔlɔlɔ ye i n'a fɔ dɔgɔtɔrɔso n'a kɔni fɔra k'a fɔ dɔgɔtɔrɔw ye baara bila kɛ banabaatɔ jɔnjɔn minnu bɛ taa banabaatɔ jugu minnu bɛ taa dɔgɔtɔrɔso la hali olu tɛ furakɛli yɔrɔ sɔrɔ baarakɛ bondaso dɔw bɛ yen baara kɛra bila ye cogo o cogo
i b'a sɔrɔ a bɛ fɔ min ma ko service minimum baara tɛ taa baarakɛ bondaso tɛ taa fɛn minnu baara kɛli kɔ kɛrɛnkɛrɛnyana ani jɔnjɔnyana kasara mana mɔgɔ sɔrɔ sisan ni banabaatɔ jogin taara dɔgɔtɔrɔso la e man ka to yen ko dɔgɔtɔrɔw ye baara bila wala banabaatɔ juguw mana cun dɔgɔtɔrɔso la ka fɔ ko baara tɛ yan ka fɔ ko u tɛna e furakɛ olu ka dabila a bɛ fɔ o ma ko service minimum o bɛ dɔgɔtɔrɔso la tuma cogo min o bɛ baarakɛ bondaso tɔw bɛɛ lajɛlen na a kɔni kɛra Mali kɔnɔ n'a fɔra ka fɔ baara bɛ bila kaban jamanadenw t'a galo o de ka bɔ a la baarabila n'a ta o ta ni waleya kɛrɛnkɛrɛnnenw sɔrɔla ka kɛ baarakɛyɔrɔ la fo jan ka to o baara kɛlo la Yakuba Katile ye jaabi min sɔrɔ la o jaabi ninnu filɛ nin Basila bisimila. An b'a labatu parce que sariya bolo dɔ bɛ Mali kɔnɔ yan n'o sariya bolo taara san 1987 a y'a sɔrɔ Musa Tarawele de tun bɛ sariya bolo in taara waati ma dabɔ kun ye ko syndicaliste ka se ka u ninakili deku u bɛ se ka mouvement ɲɛnama kɛ min bɛ se k'a kɛ u bɛ se ka na ni tɔɔrɔ ye a waati u b'a fɔ minnu ma organisation internationale des droits de l'homme u y'a combattu k'a fɔ k'a sariya bolo man ɲi syndicat yɛrɛ wulila k'u jɔ a tun bɛ grève kuma na waati k'a fɔ ko fo o sariya bolo a kɛ falen sabu bɛɛ k'a kɛ cogo min na o kɛ cogo man ɲi n'o tɛ an ye convention minnu n'an y'o signé ne Mali y'a signé k'a ratifié n'o convention kɛ kan ka boli an bɛɛ lajɛlen kan o convention ye service minimum a kɛ kan kɛ yɔrɔ minnu na o yɔrɔw dɔlen don misaliya la an bɛ se ka dɔgɔtɔrɔso kɔfɛw la komi i yɛrɛ da ser'o ma sisan misaliya an bɛ se ka fɛn fɔ ni n'an min ye sécurité yɔrɔ fanfɛla ye misaliya an bɛ se ka min fɔ n'o ye transport yɔrɔ fanfɛla ye aya service minimum o yɔrɔ damadɔ choisilen don ani an b'a fɔ ma télécommunication i la service minimum ko fɔlen don n'o t'a tɔw la service minimum ko bɛ fɔ a la mais Mali y'a bɛɛ lajɛlen ci k'a bɛɛ kɛ bere kelen k'a bɛɛ don ɲɔgɔn na u ye décret min ta n'o kɛ o y'o kɛ loi ni application service minimum kan anw b'a bonya depuis an y'a daminɛ an m'o sɔsɔ tile kelen nka ni fɛn min t'o kɔnɔna na sabu a loi ta kuma ni bi cɛ a décret ta kuma ni bi cɛ an bɛ san 30 ko de la yɛlɛma caman donna k'o la baara boloda dɔw bɛ yen nɔ bi o waati o y'a sɔrɔ o baara bolodaw tɛ yen o kɛra fɛn kura y'u nana olu tɔgɔ mɛn fɔ a la o service minimum kɔnɔna na donc n'a mɛ ɲɛ ko fɛn fɛn bɛ k'o la bi sariya ye min fɔ la convention ye min fɔ la an bɛ jɛ kɛ sigi de kɛ bɛn fɛn dɔ kan minnu ye syndicat olu kɛ ɲɛmɔgɔw ye minnu ye service ɲɛmɔgɔw ye an bɛɛ lajɛlen de bɛ sigi réunion na k'a fɔ a komi sariya bolo min ta la a y'a sɔrɔ ni baarakɛda ninnu olu tun tɛ Mali la sisan nin ye baarakɛda kuraw ye minnu nana Mali la o kɛra fɛn ye loi in talen kɔfɛ bon an bɛ hakilila di ɲɔgɔn ma an bɛ se ka service minimum respecté cogo min nin yɔrɔ cadre kɔnɔna na syndicat b'u hakilila fɔ fɛn service ɲɛmɔgɔ b'u hakilila fɔ n'an nana ka na fɔ kɛ bɛn min na an bɛ sɔrɔ ka taa o sira fɛ o ye mɔgɔ si tɛna k'a fɔ i b'a jagoya mɔgɔ baarakɛdenw kan baarakɛdenw fana tɛna jagoya baara ɲɛmɔgɔw fɛngɛ kan donc kuma jaabi bɛɛ bɛ kɛ fɔ o yɔrɔ fanfɛla la o de y'o ye. Komi baarabila in bolo dara nin cogo la u yɛrɛw ka fɔ cogo la ko minisiri ye kangari gɛlɛnw da u ye nɔminɛli ko kumaw b'a la tuma dɔ la n'u kɛn bɛ ko n'u ye u ni jamana marabaaw cɛ gɛlɛya nin cogo la ka fɔ k'u bɛ baara bila diyagoya la ko tuma na nɔminɛli bɛ se ka kɛ sariya bɛ se olu bɛ se ka sariyaw bila k'u nɔminɛ o kuma minnu fɔra yala UNTM mɔɔw ɲɛsirannen tɛ o la wa yala u bɛ se ka dɛmɛbaw sɔrɔ u yɛrɛ la wa yala diɲɛ hakɛ ɲini tɔn minnu bɛ yala olu bɔra o minisiri ka baara kɛlenw kalama wa yala olu yɛrɛ bɛ dakun jumɛn kan nin ko bɛɛ lajɛlen na Yakuba Katile ye jaabi min sɔrɔ k'a fɔ kunnafonilazilaw ye o fana kunkan o filɛ nin soutien tɛ dɔwɛrɛ ye sariya bolo minnu bɛ non seulement jamana kɔnɔ droitw banna mais jamana kɔ ka tuguni Mali ye convention minnu signé n'a y'o ratifié olu bɛ kɛ droit min di baarakɛlaw ma maa si tɛ se k'o sɔsɔ ne Mali k'a b'o sɔsɔ bi diɲɛ bɛ se ka fiɲɛ tigɛ Mali la o cadre kɔnɔna na anw ye an kɛ disposition ta déjà an y'an kɛ labɛnw kɛ an ye lettre kɛ kan ka ci ka taa yɔrɔ minnu na jamana kɔ kan se k'u seereya menace min kɛra o menace ka transcription kɛ k'a kɛ PV ye k'a ci o jamanaw ma u k'a dɔn k'a fɔ min fɔra nani mɛ kan ka fɔ pour que u k'a dɔn an bɛ min fɔ an tɛ kalontigɛla ye k'a dɔn ko bɛ Mali kɔnɔ n'an bɛ wuli k'an jɔ ka baarakɛlaw kɛ dɛmɛ d'u ma tiɲɛni dɔ bɛ na olu à travers le monde farafinna yan farajɛ la diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ o lettre an y'o labɛn kɛ ban an bɛ kɛ huissier kɛ transcription laban de kɔnɔna
n'o kɛra sini n'ala sɔnna ma sini tile ti bɛn n'o papier n'a bɛɛ bɛ diɲɛ ka taa fan bɛɛ lajɛlen déjà minnu y'an wele k'an ɲininka hali sɔgɔma in na jamana fila ye weleli kɛ ɲininkali kɛ an ye ɲɛfɔ k'u ɲɛna kunna sini dɔw ye weleli k'an ye ɲɛfɔ k'u ɲɛna juma dɔw ye weleli k'an ye ɲɛfɔ k'u ɲɛna k'u presselen don an ka papier s'u ma an yɛrɛ hakili kuma la k'an bɛna tila bɛɛ lajɛlen la pour que ka papier bila ka taa juma don mais a ma se ka sira sɔrɔ parce que huissier fɔlɔ min kan ka baara kɛ o tilala tuguni k'i bolo jigin ko an ka mɔgɔ wɛrɛ ɲini an ye mɔgɔ wɛrɛ min ɲini u na donc o ye baara daminɛ a ma se ka tila la n'ala ma ko wɛrɛ kɛ a bɛ tila la bi n'an tilala la bi an b'a fara document tɔw kan parce que u bɛɛ kɛra k'a signé ka ban a bɛ d'a kan dɔrɔn k'a ci ka taa o organisation internationale mɔgɔw ma n'o ye organisation internationale des droits de l'homme et de la défense des droits humains à travers le monde MINUSMA kelen o sen b'a la a bɛ d'u ma yan u ye seere ye u bɛ se k'a dɔn BIT la a bɛ taa organisation comment dirais-je de l'union syndicale au niveau africain a bɛ ci ka taa di olu ma la confédération syndicale internationale branche Afrique min fana bɛ yan na o siège n'a bɛ Lomé a bɛ ci ka taa ye mais a siège ba yɛrɛ o bɛ Bruxelles a bɛ ci olu fana ma an bɛ min fana na organisation wɛrɛw n'u b'a fɔ international francophone de dialogue social n'o ye francophonie ale kɛ vraiment dialogue social fɛngɛ branche dɔ ye u fana o siège au niveau africain a bɛ Dakar a bɛ ci ka taa ye hali sɔgɔma in na ni o président kumana yanni ka na bureau la yan donc nin bɛɛ lajɛlen ye fɛn ye fɛn minnu a dabɔ kun ye pour que ka se ka baarakɛlaw kana an ti maa si pousser k'o don kobalikɛ la mais an ka yamaruya min dilen don an ma sariyaw fɛ convention fɛ an bɛ taa o sira fɛ mɔgɔ tɛ se k'an balo o la ni mɔgɔ min k'an b'an balo o la ni min bɔr'o la o tigi fana o b'o ye a ta ye cogo la. baarabila min n'o bɛ sen na n'a daminɛnen don bi sɔgɔmada in na u bɛna dɔgɔ furancɛ kelen in yɛrɛ k'a la ni ɲɛma sɔrɔ la dɔgɔkun nata u b'a ta tacogo kura la tuguni laadala ni baarakɛlaw bɛ baara bila UNTM olu ye baarakɛlaw ka surunna don tɔn ye o ye tiɲɛ ye kɛ nka zena ta u yɛrɛw ka fɔcogo la k'a jira k'a fɔ ko min ye hakɛ ɲini baarakɛlaw ka hakɛ ɲini tɔn naani ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko ye n'o ye syndicat de la plateforme d'action commune des administrateurs civils o de ye an b'a fɔ minnu ma commandant kɔrɔsigiw ani fanga ka cɛsigiw olu faralen don UNTM ka nin baarabila in na u b'a fɔ fɛn min fana ma ko comité syndicat du Conseil national de la transition fanga bunda susu min sigila o baarakɛlaw olu fana ka baara bila UNTM nɔfɛ o fana bɛ nin ko in na hali greffier ninnu ani secrétaire de greffe ninnu ani parquet ninnu ye kiiritigɛlaw ye olu bɛɛ lajɛlen sɛbɛn nin baara ko in na yala o kuma min fɔra olu ka fara UNTM kan ka baara bila in kɛ yala o kuma ye tiɲɛ ye wa Yakuba Katile a ye jaabi min sɔrɔ kunnafonilasiraw ka ɲininkali la o filɛ nin o confirmelen don an bɛ kɛ baara bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ bon kunu sɔgɔma na u si ma se a fɔlɔ n'o kunu an ye personnalité minnu n'an y'u rencontré dugutigilamɔgɔw jamanatigilamaw ani ka na se diinɛmɔgɔw ni fɛngɛw ma a kɛr'u bɛɛ ɲɛna yan kuma fɔr'u bɛɛ ɲɛna an tilalen olu talen kɔ an bɛɛ lajɛlen sigila an bɛɛ kumana ka hakililaw di ɲɔgɔn ma communiqué min kɛra communiqué kɛra ani olu de y'a bɛɛ lajɛlen kɛ ɲɔgɔn fɛ mais a signéna UNTM de fɛ ka copie di u bɛɛ lajɛlen ma u bɛ se ka lasiw kɛ mɔgɔw ma cogo min u ye minnu ye groupe fila dɔ bɛ se k'a fɔ groupe fɔlɔ o ye minnu bɛ baara kɛ ministère de l'administration territoriale la syndicat 4 de bɛ syndicat fɔlɔ o ye syndicat national syndicat autonome des administrateurs civils o ye administrateurs civils minnu ye commandant ni ani préfet ni fɛngɛ ni sous préfet ninnu ni minnu kɛ gouverneur ye olu kɛ syndicat o y'o ye mais syndicat wɛrɛw bɛ yen minnu tɛ o la n'u b'a fɔ ma ko syndicat libre des travailleurs du ministère de l'administration territoriale olu fana kɛ syndicat o b'a la mais syndicat wɛrɛ bɛ yen tuguni n'u ye collectivité ye parce que u bɛɛ lajɛlen baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o collectivité u kɛ syndicat national o fana responsable b'a la kunu mɔgɔ dama kun bɛ yan a mɛ dɔgɔnin mɔgɔ 7 ou bien mɔgɔ 8 a ko bɛ taa o la donc n'u ye baara bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ o bɔlen kɔfɛ a la u b'a fɔ ma agent de développement régional o fana o kɛ syndicat b'a la ani olu fana kɛ mɔgɔw bɛɛ kun bɛ yan kunu an ye baara bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ communiqué min n'an tilala olu yɛrɛ de y'a brouillon labɛn donc an ka kan ka yɛlɛmɛ minnu dɔw fara k'an y'o kɛ o bannen kɔfɛ n ka sɔrɔ k'a signé copie dir'u bɛɛ lajɛlen ma yan'u ka taa so wa u bɛɛ b'u sen kabi u bɛɛ kɛ labɛn kɛ grève in a bɛ se ka ɲɛ cogo min na donc o yɔrɔ fabara la jɔrɔna wɛrɛ t'a la o bɔlen kɔfɛ a la syndicat autonome des greffiers sécurité greffe et parquet olu fana u kɛ responsable tun bɛ yan n'u u kɛ président ye réunion kɛra an ɲɛna an ye fɛn fɛn fɔ bɛɛ ye kuma ta bɛɛ ye kɛ an bɛnna min kan an y'o de arrêté communiqué kɛra o cadre kɔnɔna na ne ka communiqué bila u fana ye copie sɔrɔ u tato la olu kɛ mɔgɔ 2 tun bɛ yan secrétaire général président a n'a kɛ adjoint donc pratiquement fitiri y'an sɔrɔ o kow senkɔrɔ yan donc o yɔrɔ fabala la jɔrɔnan tɛ
k'a fɔ ko i bɛna fɔ ko janba wɛrɛ bɛna bɔ fan wɛrɛ fɛ parce que i bɛɛ lajɛlen y'a dɔn laɲini bɛ kɛ nafa min b'a la k'i b'a bila bi ka taa kunbɛn sini 1000 tigɛr'i kun nin kalo in na 2000 tigɛr'i kun nin kalo in na ou bien hali 1010 ou bien i kɛ sara yɛrɛ bɛɛ k'i ta nin kalo in na mais n'i nana fɛn sɔrɔ min bɛna o kɔfɛ kalo 3 o kɔfɛ n'a bɛ i kɛ sara min n'o taara n'a bɛ se k'o datugu ka tila kɛ fɛn sɔrɔ kɛ far'o kan hakili la i bɛ baara kɛ n'o hakilila de i t'a lajɛ min b'i bɔ i kunna bi i bɛ nimisa o nɔfɛ i ka kan ka min kɛ baara kɛ i ka fɛn sɔrɔ sini k'i b'o to yen donc faamuyali ko de don kow la an bɛ ɲɛfɔ kɛ mɔgɔw ye k'a faamuya cogo la fana ye sariya de ye sariya bɛ taa o sira fɛ hali n'a nana sɔrɔ sariya kelen min y'o fɔ dɔw y'a kɛ u banna k'a tigɛ u kun foyi ma bɔ a la o fana k'a kɛra jurisprudence ye mais a kɛra cogo o cogo an bɛ jamana kɔnɔ n'Ala ye sini kɛnɛya d'an ma an ka kan ka min fɔ sini n'o waati sera an b'o fana fɔ. An balimaw bɛɛ y'a dɔn k'a bile furancɛ fanga in a kɛra sigifɛn ye a kɛra i n'a fɔ u ni baarakɛlaw ka sɔnnadɔn tɔn tɛ ji kɛ ɲɔgɔn tɛgɛ u ka yeta tɛ kelen ye u ka fɔta tuma caman tɛ kelen ye samasamali ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛyalen don kosɛbɛ yala UNTM ka nin baarabila banbali yala jamanadenw bɛna faamu cogo di yala jamanadenw bɛna ye UNTM bɛ ka nin baarabila minnu kɛ u bɛna a ye cogo min yala Yakuba Katle yala ale ka hakilina ye jumɛn ye jamanadenw ka nin hakilina sugu ninnu bɛ se ka jamanadenw sɔrɔ ka ye k'a fɔ waati bɛɛ lajɛlen na fɔɲɔgɔnko ani jamana bɛ lahalaya gɛlɛn minnu na jamana bɛ gɛlɛya jugu minnu na yala Yakuba Katle ale bɛ mun sɔrɔ k'a fɔ jamanadenw ye a ye jaabi min di kunnafonilaselaw ye o filɛ nin ye. Jamanadenw k'a faamuya dɔrɔn ko yanni i ka jigin benyɔrɔ la k'i bɛ jigin talonyɔrɔ la n'i nana n'i ye jamana ta ni k'i b'a dilan jamana kungo b'i kan a bɛ komi ko dutigi i kɛra dutigi dudenw balo f'i yɔrɔbɔ kɛ lakana a bɛɛ lajɛlen y'i ma wajibi ye fɛn fɛn bɛ na n'o ye k'a b'o tiɲɛ i bɛ wuli k'i jɔ i b'o baara kɛ yalasa o kana se ka tiɲɛ n'i dɛsɛr'o la i ka dutigiya laban a kɛ kan ka minɛ na o ye misali de ye a b'o kɛ cogo la dɔ de gɛnna waati dɔ la k'o tigi dɛsɛla k'a mɛ se ka fɛn kɛ n'e min nana i bɛ fɛn kɛ au moins ka tɛmɛ dɔ in kan mais n'i mɛn hali o yɛrɛ ta ɲɔgɔn sɔrɔ dun est ce que kɛ nali a ye fɛn ɲɛ tuguni donc il faut que mɔgɔw k'o faamuya ni kɔlɔkɔlɔ b'a la ni gɛlɛya tɔɔrɔ wɛrɛ b'a la anw syndicat kɛ tɔɔrɔ tɛ mais ɲɛmɔgɔ de ka tɔɔrɔ don ni fɛn kɛ kan ka fɔ maa ye fɛn bɛ fɔ ɲɛmɔgɔw de fɛn bɛ kan ka fɔ anw ye anw ta tɛ dɔrɔn n y'o de fɔ an kɛ force de travail anw b'an bolo b'o de la ne ko n ko n bɛ taa ka taa sɛnɛ kɛ foro la ni n taara ka taa sɛnɛ kɛ peut-être ne yɛrɛ bɛ fɛn sɔrɔ a la mais n bɛ min kɛ foro sɛnɛ nafaba de b'o kan bon ne bɛ sɛnɛ min kɛ ne bɛ fɛn min sɔrɔ n'i ko k'i t'o di ne ma ne bɛ kɔnna n sen bɔ la ne foro mɛ sɛnɛ dun a tiɲɛni laban bɛ kɛ jɔn ye a tɛna kɛ donc o kɔrɔ ye ko min bɛ sɛnɛ kɛ nafa b'a la de jɔyɔrɔ b'a la a kɛ kan ka lamɛn a kɛ sago kɛ kan kɛ a kɛ dumunikɛ kɛ fa min bɛ se k'a to vraiment n ye sɛnɛkɛla den de ye n'a y'a kɛ daba min na a bɛ se ka baara kɛ cogo min na n'a y'a kɛ sɛrifu min na a bɛ se ka baara kɛ cogo min mais n'o ma se ka kɛ dun baara tɛna se ka kɛ dɛ donc o défaut tɛna bɔ baarakɛla la mais min ye baarakɛla ta o défaut bɛ bɔ o de la ni fɛn kɛ kan ka fɔ ni ɲɛkumu kɛ kan kɛ ni ɲɛ minnu kɛ kan ka bɔ ni damiri kɛ kan ka bɔ a bɛ bɔ baaratigi de fɛngɛ na mais min ye baara kɛ o ko tɛ il faut que mɔgɔw k'o faamuya merci. An balimaw nin tun ye Katle a tun ye ɲɛfɔli minnu kɛ ni Ala sɔnna ma an ka dunkibaru nata ninnu na baara ɲɔgɔn tɔ minnu bɛ yen kunnafonilaselaw ka barosigi in kɛnɛ kan fɛn minnu fɔra an ka dunkibaru nata ninnu na an bɛna ɲɛfɔli k'aw ye inshallah. Nin tun ye baarabila min bolodara bi sɔgɔmada in na ni o bɛ fori fo juma nata ni ɲɛma sɔrɔ a la dɔgɔfurancɛ in na dɔgɔkun wɛrɛ ka daminɛ ntɛnɛn wɛrɛ la u bɛna a ta cogo kura la tuguni wa a bɛna yɛlɛma tuma dɔ la ka kɛ baarabila kuda ye f'u ka hakɛw olu ka di u ma cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw kibaruya minnu bɛ baarakɛlaw ka baarabila kunna o tun ye ninnu ye lahalaya filanan minnu bɛ yen o de ye ka fɔ kunbɛn tun kɛra mɛ kalo tile 6 tɛmɛnen bandaw n'ale ye furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ye ale ni M5RFP ye kulu minnu aw hakili b'a la kabila Ibrahim Bokar Keita bɛ fanga na olu ko olu ye wuli ka dɔ kɛ kabili mɛ kalo tile 5 tɛmɛnen k'olu ye faraɲɔgɔnkan kulu ye faso kumabɔdenw faso kanubancikulu olu ye wuli ka dɔ kɛ n'o nana wolo ni Ibrahim Bokar Keita ka fanga bilali ye kabili mɛ kalo tile 6 tɛmɛnen k'olu ni bandaw tun ye ɲɔgɔn ye u ni bandaw tun ye ɲɔgɔn ye u ni bandaw ka ɲɔgɔn ye kɔfɛ n y'a jira u la k'a fɔ bandaw tun y'a ɲini k'a fɔ ko gouvernement ka ci o kɛra juma tɛmɛnen n'o bɛna mɛ kalo tile 14 ma gouvernement cilen kɔfɛ
n'o ye jamana marabaaw k'u ka kulo ci min ye Moktar Wani bandaw tilala ka ka danaya lakuraya kan ale seginna jamana marabolo ɲɛmɔgɔya la tuguni n'o ye premier ministre ya ye ko a dabɔkun tun ye fɛn min ye ka nin kura di furancɛ fanga in ma min b'a to u bɛ se ka baara kɛ ni nin kɛnɛmaya ye a bɛna Moktar Wani bɛna maakuraw sugandi o maakura ninnu k'u bɛna kɛ dayɛlɛli ye hali n'a y'a sɔrɔ M5RP mɔgɔw y'a yira u la k'a fɔ ninnu de ye wuli ka dɔ kɛ Ibrahim Boubacar Keïta ka fanga wulili la olu y'a jira k'a fɔ olu sen tɛna don a la lahalaya n'a fara jamana marabaaw kan n'a tun kɛra CEDEAO yɛrɛ n'o ye farafinna yɛrɛ tilebiyanfan jamanaw olu tun ka kulu ɲɛmɔgɔw tun nana dɔgɔkun tɛmɛnen in yan u tun nana ka na lajɛ sabu olu kabili Ibrahim Boubacar Keïta ka fanga in paruna sɔrɔdasiw diyagoya sigi fanga na CEDEAO mɔgɔw de ye sɔrɔdasi ninnu karaba u ka fanga in marali ka danw sigi ka furancɛ fanga in ka saritikanw bɛɛ lajɛlen ka bɛn u kan waati minnu bɛn'o kɛ fanga na n'o ye san 1 ni kalo 6 ye CEDEAO ɲɛmɔgɔ minnu tun nana olu y'a jira k'a fɔ minnu bɛ bi ni fanga b'u bolo f'u ka kɛ mɔgɔ hakilima de ka cɛfɔ ni kanbɛn ka diɲɛ ni mɔgɔw ka jalakiw ye ka baaraw kɛ baara minnu n'o bɛna ni basigi ye ko nka ko o jigi kuma minnu fɔra ko a ma bɔ ntɛnɛnna ka kari sɔrɔ sabu dugusɛjɛ n'o bɛna sibiri tɛmɛnen in ma min ye M5RP mɔgɔw ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna dabalen ni fɛɛrɛ minnu bɛ ka tigɛ u fɛ o kolo ɲɛmɔgɔ bi n'o ye Cogɛl Kokala Mayiga ye ale ye dantigɛli kɛ k'a fɔ ko olu ye kunbɛn kɛ o kunbɛn in min ye Moktar Wani ye ale ye bolo bɔli min kɛ baara la n'a tilala ka ta kura ye bandaw fɛ olu y'a faamu cogo min an ka Cogɛl Kokala Mayiga an k'a yɛrɛ lamɛn. M5RFP a ye réunion ba dɔ kɛ bi ka ɲɔgɔn da lajɛ ka kuma premier ministre de transition min y'a ka démission rendi ko président de la transition y'a reconduit. M5 ko a ye réunion ba dɔ kɛ bi a ye situation bɛɛ analyser a ko k'a kuma ma fɔ a ye ale ma consulter kuma ma fɔ a ye o démission in na o kuma in démission in ni a ye laɲini minnu kɛ mais kalo 6 ale ni président de la transition ye ɲɔgɔn rencontre don min na laɲini minnu kɛra ani ko min bɛ sen na u tɛ ɲɔgɔn sira la. M5 ko a ye mesure minnu fɔ n'an hakili b'a la a ye point tant de fɔ président de la transition ɲɛna o point ninnu u tɛ se ka waliya fewu tant que junte militaire de bɛ fanga mara ni fanga bɛɛ bɛ junte militaire bolo o mesure ninnu u tɛ se ka waliya. M5 ko conseil national de transition fana bɛɛ b'a dɔn k'a ma sigi sariya kan mɔgɔ minnu b'a la a caman bɛ yen u tɛ mɔgɔ si représente u b'u yɛrɛ représente. M5 kun y'a ɲini a ka bɔ yen o dossier bɛ justice la o dossier kan ka ɲɛnabɔ n'a ma ɲɛnabɔ M5 tɛ se ka a kuma in bila ka tila k'a fɔ ko n'i y'a ta sisan situation bɛ cogo min na bi premier ministre de transition min filɛ nin ye u ye min reconduit M5 ko transition ma se ka foyi kɛ kalo 9 kɔnɔ ale de kun b'a ɲɛmɔgɔya la donc an tɛ se ka faamu fɔlɔ en tout cas tant que kuma wɛrɛ ma fɔ an ye an tɛ se ka da la k'ale bɛ se ka nin yɛlɛma ye ko la an hakili la ko wɛrɛ bɛ nin kɔfɛ an ɲɛ tɛ min na an tɛ se ka an ka kuma dɔ k'an yɛrɛ don ko min na an t'a dɔn min dogolen don parce que a tɛ se ka faamu cogo si la ko premier ministre de gouvernement ɲɛna gouvernement ma baara kɛ maliyɛn bɛɛ dimi bɛ maliyɛn bɛɛ la sisan ko gouvernement bɔra o premier ministre kelen de bɛ reconduit ça veut dire fɛn wɛrɛ bɛ a kɔfɛ M5 ko n'a m'o faamu a tɛ se ka tugu a kɔ donc kumaba minnu fɔra o de ye nin ye k'a fɔ M5 bɛ welewele bila k'a fɔ maliyɛnw bɛɛ ye mali kɔnɔ ani mali kɔ kan bɛɛ k'i immobiliser bɛɛ jɔlen ka to yen M5 ko y'a ka manifestation populaire min fɔ a y'o programme dilan an bɛ revue des troupes kɛ semaine min bɛ na à partir de lundi n'an tilal'o la an ko an bɛna manifestation baw kɛ o programme a ma yɛlɛma an bɛ min viser M5 ka anniversaire an bɛna contraindre que peuple malien yani le 5 juin a ka lutte mun de kɛra a la u y'a kɛ mun ye donc o manifestation ninnu mali kɔnɔ mali kɔ kan
Mali Malion bɛɛ IBM 5 là haut, ITM 5 là haut. Mogo ni Mali hakribila ay mobiliser len kapé. Ni M5 est wele bla domina. Bekabo ka fo kamba fait rectification de la transition pour la refondation totale du peuple malien. Donc comment pas minu fora réunion là. A fora ka ne ka fo Malion bekame M5 comité tari beka kuma dini hakito bala sali ala Mamadou. Ambalmaw nintunye chogel ko kala maygay minye imam Umar Jaraye jamana marablo no ye moktarwani asugandili min kera songani chogo kurala sabu bandaw tunya nyina fe ko aka barabla len ko fe bandaw tlala ka fo wa nyita tuguni ta chogo kurala nyita kurala tuguni jamana marakulu do sigi o sigili min kera mi imam Jaraye ale dandigeli kewla anga ka nyefoli lame Maliko de an hami M5RFP depuis kunu fobi wa jamana yi bela jelen ba kalama ka fo ambe domina ko bi maji kelen tale se ka jamana mbo dinga kono wa am bela jelen ba kalama ka fo fonfe na jora galonga siga fo itala abibi donc okumu konnana M5RFP a willa domina ama flanyini Maliko la koy ako ko fanga ka barake jamana dun sagoya kono ako ko ka sécurité di jamana doma ako ko ka kena di jamana doma ako ko jamana justice ka clé M5RFP ko amed domne ko bi anga jamana dom be ga se ka kala an wula o de la ko beje na folo ka segi bema ka bom ko damaruna ka dula o kele ko nana mugu do fara do kera handicapé à vie donc ni ko ka bi décider o jamana kono atina nya fo an an seme an me lajeli ke o wale nunde la nin ko kura min bolo dalen flani jamana marabagaw fe yala an wula kele min kama kunu o bi ka ye o joro jumen be ko yala yelema jumen be u ka ni projet minu kele flani ka ta ka nyashi jamana duma est-ce que M5 wula ku min kama o point talent o bala o konna na wa o de an nga repère fole na me revendication ke donc au delà au bala jele ayi reconduction n'tena occasion jabi parce que c'est un mouvement organisé et discipliné en bora réunion de la 600 ni ala sonama hakilna mimbe ana par rapport à la démission du premier ministre et sa reconduction ni ala sonama anganga communiquer minka ou la communiquer na officialiser 600 mais quand min sabati le M5RFP quand nous avons rencontré le président de la transition nous avons inscrit la rectification de cette transition dans 10 points. En nos 10 points de Takoira. Wa jamana kono kodona kelenta la même sega ko kleba la ko mi galoy. Beba don ko Mali mogo be mina bitiena pour que ko nga sega segi jamana ka resoro ko au 10 points sur son total. Donc aujourd'hui, nous restons convaincus que si ils se disent de bonne foi, ils doivent écouter une fois de plus le peuple. Le changement est très difficile sans les acteurs du changement. Ima bara minke aka gelega sega blasenga nga tinyafo nyoyana. Au-delà ame domine ko bi ame min fo malien domina. Soni en anniversaire de Mnassi, l'anniversaire du peuple malien, le 5 juin, une date historique. Une date historique, une date mina tibo malien kono yen dia wuliche. Pour la première fois en Jamana kono, farafina rebe mouvement ma créé anga kele indépendance ou kele kofe mouvement mi hali marabaga dugu siranga teme M5 ans. Au-delà M5 kera tayu bolo be jera la bebe ga nyini ka farafara uni nyonche mais ni ala sonama ambe domine ko bi le 5 juin bara bamnu bolo dalendo en bolo pour que ko anniversaire est commémoré ko ke ko bay jamana kono ni ala sonama dans les jours à venir abna wele ko fo awnyana sabla o dati halni o ya soro ko tradition bede kuntaraka di awma dati nguti teme fo ngam a ayira ko ka fo mimesina. Donc que le peuple reste déterminé. Le M5RFP est là pour le Mali et non pour un individu. Le M5RFP s'est mobilisé pour combattre un système et non un individu. Le M5RFP, c'est cet esprit qui demande la justice pour tous. C'est cet esprit qui demande la bonne gouvernance. Le M5RFP, c'est cet esprit qui demande l'exclusivité dans toutes les décisions qui engagent notre nation. Le M5RFP, c'est cet esprit qui se bat pour que le Mali soit un état de droit. Ambalmao ay nununga mame abe fo manuma ko M5RFP
olu yɛrɛ u de y'a jira k'a fɔ k'olu ye wulika dɔ kɛ juin kalo tile 5 u ye wulika u ye lamali kɛ ka fara ɲɔgɔn kan olu mun ye faso kanubaw ye ko olu ye faso kanubaw ye faso kanubaw ka wulika dɔ kulu u y'a jira k'a fɔ kalo nata in n'o ye juin kalo tile 5 ye k'u bɛna wulika dɔw baw kɛ nka ni nin ko in bɛɛ lajɛlen lajɛ tuma min na bandaw a tun ko Moktaru ne ma ko a ka baara bilalen ka tila k'a fɔ a ye Nieta tuguni tacogo kura wɛrɛ la n b'a ɲini i fɛ i ka jamana marakulu sigi a y'u lamɛn n'o ye mouvement du 5 juin rassemblement des forces patriotiques olu ko k'olu tɛ se ka don jamana marakulu in na ni dun ye nin ɲaami ninnu ni biɲɛ kɔrɔbɔ ninnu ni ye ninnu lajɛ Mali kɔnɔna na Mali kɔnɔ ani hali politiki yɛrɛ dakun kan dabali ni fɛɛrɛ ko la n'a tun kɛra k'a fɔ ko a daminɛ a tun kɛra hakilisigi ani jigi kuraw ye nka nin bɛ se ka kɛ sabuyala de ka faso kisa ma min bɛ se ka jamana in firi dingɛ kɔnɔ jamana in b'o kuntilenna minnu kan ni o ka ca ni san 50 san 25 ye bi ni ye nin lahalaya fila minnu n'an da sera olu ma baarakɛlaw ka baarabila ani jamana marabulon cili ka tila ka dilacogo kura la nka baarakɛlaw ka baarabila in dɔw ko ni ma faamu jamana bɛ lahalaya min na bi a fɔlɔfɔlɔ ye min ye gouvernement yɛrɛ tɛ jamana marakulu yɛrɛ tɛ yala olu ni jɔnni bɛna ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya bi nka aw ye Yakuba Katile ka jaabi lamɛn olu la wa a filanan ye fɛn min ye nin dɔgɔfurancɛ fila baarabila in wala don nata ninnu na kudayi ani baarabila kudayi fo an ka hakɛw ka d'a ma a bɛna tiɲɛni min don faso kun jamana min sigin bɛ a sen sabara kɔnɔ n'a fɔra k'a fɔ dɔgɔfurancɛ kelen kuru bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ n'i ka wari bɛ bangila i tɛna se ka taa ta ni i banana i tɛna se ka furakɛ i sago la foyi tɛ jamana baarakɛ bondasow la minnu bɛ se ka baara kɛ a kɛcogo la wa a bɛna kɛ wajibi ye jamana kan tile 15 nata ninnu na jamana laban e ko jamana tɛna juru ta wa ni jamana dɛsɛra k'a ka musakaw sara wa diɲɛ dongo don dɔ de bɛ fara mɔgɔw ka maa minnu bɛ bɔ tile don n'a dugusɛjɛ ka t'u dahirimɛw ɲini min yɛrɛ ye M5RFP mɔgɔw ye olu bɛ lahalaya min na bi olu fana bɛ dakun minnu kan a bɛ se ka kɛ sabu ye min bɛna furugufurugu tuma dɔ la an faso Mali kɔnɔ ɲuguɲugu tɛna wuli ni ɲagaɲaga ye wa ni ye nin ko in bɛɛ lajɛlen bila minɛn kelen kɔnɔ tiɲɛ yɛrɛ la jamana in bɛ dakun min kan bi cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw a bɛ aw hami kun bɔ a bɛ bɛɛ lajɛlen hami kun bɔ sabu diɲɛ dongo don dɔ de bɛ fara jamana kɔlɔlɔ kan jamana gɛlɛya kan jamana kungo kan ni bin ye kɔrɔbɔ tɛ taa wɔyɔ kɔ ala ka kɛ hɛrɛ ye dɔrɔn